أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمي على تندوك على بركة على فولي كوفي كان صلي كرا كان نوي دانفو نو ماندي من يانغا سبابوي نينغاتا الجنة كونو أنانغا جينو تيغا سبابوي مني sabu ala kira na ma jeye fani bay ima wuli folo bara kado lu de o de bunya kama ala ya ndo lu ma ami ala fana fo muna ya nge silame angele ko silame ala klara kanke muhammadu mandoi kakla kange malikiya mai ami ala fo la iniche ala ne de sheko amadu ye baringo amadu Malila Bamako kati peaji kerefe shukongani mali vignat ne ani sababu nyuma ala ye jeda sababu kajejo sababu wajebi wuli sababu wa malevin re dara sabu malevin bi ba sabu be fembela wa sabu shini shite kilinyi ma dado do bi bange bokono oyo sababu nyuma do bi ta bange obitalla oyo sabu nyumai ma do bi bange soni kungoche mobli kono de be baro do bi bange mobli kono sira kuna ala ben mbela tiga adama dema sayala jibi do dun we do satai tasuma bi do jeni do tay bolivier do tay kolongono bi ala ni mbela jeleke do tay re marfa kisei ala kanu ya kanu be shedi shu o kuma na fe mbela jele sababu ye ni mamingo sabu te fena yire nege shego amadu defle neka bara jena tigela nye fe munu nyenyini folo mina nadu kuma ba do roko fo shego amadu ne de kunye maaye mami nye tamade yake kusebe kata jen fe nye jen dugu chama nyari nye lagine ke nye Sierra Leone ke mbole kwe nye Centrafrique ke nzera Congo Brazza kata wambu noy Angola dugu doy kabinda mo chogola fogate awa Luganda erema o kofe nye Burundi ke kase fo Bunzumura o yala kono nana nye Luganda fana fenge Uganda ke o kera temenzena e ninga du Rwanda kaboye kado Kenya o Kenya kerefe bolo dobe sa anyo mine jisra fe ninga du Somali dugu mime no ye kisimayo nege charbon bi bot dugu mina jega mina dugu do nye kisimayo ke kusebe o Somali a kerezo mimbe kata Ethiopia fafe na bi fo de moko baydoa nye wati jango yoroina ani galikayo ani busaso nyo yoro ke kusebe Eritrea fana bo chogola Djibouti bo chogola Sudan mo chogola Abubakar Sudan mingume no ba fo Mohamed Abubakar Sudan o kunyengara mo nyana mai anyanga darshu fitinu minani nyorola ani koweraw oni kala nunu ngono nana o jamana la nyo kala unge kosebe munu nye doni nye ni onga ilimunu hakika e fendo e alabo jaka joma ne kala ndoni nge mao ma fe nanye kalo saba kalo nani ka tigi akaramo woke bine wele kasigi boko no dondo ka fo shoga madu ala e fedo yirana ma nyini fe yere ka dugo kenye ma nyini fe ikanneme ne ba fo ke deme ne na me kala ke fe ko aba fo tala kono gango do be na dugo kenye ikanneme no kera manata ma ma fe odbi na deme nyini ne fe dondo oni nchama unde temena aya soro mbi bara were mununga katugala no e farkulu nyana je nyere sportive mbo ke kusebe bi sisa anye demisa umla ko kuntna note ala e kunufu fana no ya nye nyoke chendri noir sengem dan ala o fana ke ngere segay Sego Amadou o bembulu chendri noir sengem dan kunufu la ko ni kunufu wichun nyoke kusebe o pmana o bara nunu nye bara o ye munun de mendeni me farkulo nyana jado akani farkulo ma olu temene ko fe Sego Amadou ye ko chamange anye ni jamana uke anye fendo uke ambo au do to gunula opmana annale ko anfa jamana kono ka damine 85 ama anfa ne manfa jamana yenyela fona kera 2002
85 2002 an nana Mali sigi in kɔnɔ kun Abidjan gɛlen kɔ ni jamanaw bɛɛ yaalalen kɔ ka taa se fɔ awa Palestine n'olu bɛɛ kɛ fo ka bila Pakistan ka taa bila Kasimcɛ yɔrɔ ninnu na Kandari yɔrɔ ninnu san min na vote fɛ Pakistan u y'u ka attentat kɛ muso min na n'o kun ye Benazir Bhutto ye a fatura don min na attentat kɛra la don min a kɛra ne ɲɛ ɲɛna n y'o kɛ an y'o yɔrɔw kɛ fo ka taa se a dan na ka segin adamaden maliyɛn ye fɛn dɔ ye maliyɛn bi yaala kosɛbɛ donc n y'o de fɔ aw ye jamana 30 ni kɔ in na n yaalala o yaala in kɔfɛ n'an nana an sigi n'Ala ye maa min lafiya ni dɔnni ye i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ne ma kɛ waritigi ye mais alhamdulilayi n'Ala ye dɔnni ji ma Ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn minɛ ta k'o d'i ma n'i wasara n'a ye n'i ye dɔnni in kɛ ni Ala ta ye a b'i nafa o tuma na anw b'a kɛ ni Ala ta de ye an nalen kɔrɔ Mali sigi la an nana ka na sɔrɔ an ka silamɛw bɛ diinɛ baara la fɔlɔ yarɔ jamanaw la ne kɛra seko ye n kɛra seko ye don min na a kɛra Kisimayo o kɛra san min na ne kɛra seko ye de 91 o 91 in na o y'a sɔrɔ n ye kalifa ye n ka sekoya a ye waati kɛ dɛ o tuma na sisan n'ale kɔrɔ Mali la n y'a sɔrɔ an balimaw b'u ka baara la ne ka seleselati bɛɛ lajɛlen jɛlen don ka bɔ Ali Tamashani la Sema Tijani kɔfɛ fo ka na gosi ne sigilen na yɔrɔ in na n bɛ se ka n da don a la maa 20 ani kɔ baro yɛrɛ surunya ma an bɛ tɛmɛ o kan o tuma na sa an baden minnu bɛ diinɛ baara la Mali kɔnɔ yan an nana yan an balimakɛ a ye baara caman kɛ diinɛ kɔnɔ ni bɛɛ b'a dɔn an nana sɔrɔ u bɛ ka diinɛ baara kosɛbɛ a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara n'o y'an ka gidi ye bi diɲɛ fantan 4 n'an ɲigi b'a kan Sirifu don ani Shuala Baya Haidara a bɛɛ b'a dɔn Izubu Rahmani ɲɛmaaba n'an ɲigi b'a kan ka se a Sheikh Mahamadu Makibaw ma an n'u farala ɲɔgɔn kan ka diinɛ baara la ne kɛra ɲɛmaa min ye diinɛ tɔn ɲɛmaa min ye yan n ye Tɔyifatulayi de créer kelen k'a créer ka kalanbulon 8 k'o sigi Kati a kalanbulon kelen bɛɛ maa 60 bɛ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ musow la cɛw yɛrɛ b'a la n y'o sigi Kati n tora o la ni Sheikh Mahamadu Makibaw ye ɲɔgɔn dɔn ale ka tɔnba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko MCC u ye n kɛ o présidentba ye Kati mara bɛɛ n ye MCC présidentya kɛ hali yɔrɔ in na n m'o la n y'o kɛ o bɛ san 6 bɔ bi n m'o présidentya la ka taa ye o kɔfɛ MCC kɔfɛ n nana u ye tɔn dɔ bila ka na silamɛ tɔn dɔ don u bɛ misiriw jɔ Jamiyatul Islamiya u ye n k'o ɲɛmaa ye Kati mara kɔnɔ o kɔfɛ Izuma n'o ye Union Nationale des Jeunes Musulmans du Mali u ye n fana kɛ o mamuru gɛlɛn ye o bureau kɔnɔ ni chef de cabinet do fana o kɔfɛ silamɛya kɔnɔ Mali kɔnɔ ya nin bɛ silamɛ tɔnw ye coordination des avias Tijaniya de Kati n fana kɛra o maa ye tɔn ni tɔn wɛrɛ cɛ tɔnw ni tɔnw cɛman cɛ n kɛra o maa ye o kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o min sigira Mali kɔnɔ ni a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara présidentba ye n kɛra o président ye Kati cercle bɛɛ fana groupement des leaders ali yɔrɔ in na n y'o président fana ye o tuma na diinɛ baara kɔnɔna ka tila ka kɛ maa ye maa min kɛra a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara ka tɔnba kanuba ye maa mun ko alakira n'u somaw maa mun ko alakira n'a bɔnnaw n'o ye Izubu Rahmani fana ye maa minnu kɛra o tigiw ye an kɛra olu kanuba ye fɔ kaburu fana kɔnɔ Sheikh Amadu kɛra nin de ye n ye suna maa ye alakira ka sira kan n ye kɔlɔsitigi ye Sheikh Amadu Tijani ka sira kan ni sira minnu bɛɛ kun ye alakira ko ye o tuma na Sheikh Amadu ne de filɛ nin ye ala nana n sigiyɔrɔ bɛɛ Banankɔrɔ ma n ye janɲɛw k'o yɔrɔw la kosɛbɛ n ye tɔgɔ sɔrɔ yen n'u b'a fɔ Banankɔrɔ Morikɛ an bɔr'o la n nana mission dɔ kɛ Kati n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kati mɔ bi fɔlɔ bari Suratu Rahmani y'o fɔ k'ale dugukolo da k'a fɛrɛ ni yɔrɔ dɔ b'i bolo cogo dɔ taa yɔrɔ wɛrɛ diinɛ bi baara yɔrɔ o yɔrɔ anw ka m'o de ma wa Sheikh Amadu mana sigi hali kulu kuncɛ ma n'a ma maa ye maa fila kɔ an b'o maa fila wele ka n'u sigi ka alakira n'a somaw yira u la o y'anw da cogo ye yanni saya don cɛ o tuma ala kɔni alhamdulilayi
ala ye fonini kɛ an ye kati kɔnɔ silamɛya bɛɛ sɔrɔlen kɔ ala ye an sɔn mɔgɔ la hadamaden la ka wolodenw kalifa an ma woloden minnu n'u bɛ se ka kɔndɛ bolokɛndenw na k'u ban ka tila k'u kɔndɛ k'u ban kun an bɛ da o ma ala y'o de kɛ an ye an bɛ ala fo n'a ye k'a barikada o de ye Seku Amadu ye Banikɔ Amadu anw bɛ ko minnu na kunfɛ ko tɛ ne bɛ n da suko ni dugujɛ cɛ ne bɛ fɛn dɔw ye ɲɛla sefu la ni y'a dɔw fɔ maaw ye diɲɛ bɛ kɔnɔ gan bana min filɛ maaw tɛna ye ne y'a f'u ye télévision na a ka ca kalo 6 kalo 4 n bɛ k'a fɔ n b'a sarakaw fɔ ne bɛ n sigi don dɔw diɲɛ hinɛ bɛ ne minɛ don dɔw ko dɔw bi kɛ ne bɛ taa saraka sa n bɛ 40,000 don misiw rɔ ka n'u fa ko n'i y'a kɛ sisan ko jamana in bɛ kisi n'o tɛ ko a bɛ gɛlɛya dɛ ne y'o caman kɛ o tile dama dɔrɔn u bɛ na ko dɔw labɛn bɛɛ ten Mali bɛ tɛmɛ a fɔlɔkɔrɔ Mali tɛ bi a dingɛ kɔnɔ ko dɔw bɛ yira ne la diɲɛ kun kan kaba min file filɛ nin yira la ne la o y'a sɔrɔ adamaden bi sa dɔ i b'a fɔ siyɛ n ye saraka f'u ye ka yiriw yira u la hakilimaw y'a bɔ mais dɔw m'a bɔ dɔw yɛrɛ bɛ halisa maa minnu bɛ yen n'u bɛ suko lakari n'u sigi kun ye ka alakira ka suko lakari maa minnu ye nabi ɲumanw ye olu dara suko la suko de nana nabi ɲumanya di fo u bɛ keso dɔw k'anw yɛrɛ kun ko n'i y'a ye suko dala Burahima la k'o tun ye nabi ɲuman ye ko tuma k'anw yɛrɛ don wa kira ti bɔ bilen n'i y'o miiri kunkolo rɔ kaba i halakira kiramana katibina wa imamil mursalina salawatu lillahi Muhammadu kira ya dafara tew n'i y'a miiri ko kira bi bɔ i halakira mais k'a fɔ ko ja'ala lil malaikati rusulani aw li jinihati o ye tiɲɛ ye ala bi mɛlɛkɛw ci maa min ka da ye ka taa suko da la ka taa suko da i la wayu tɛ jigin maa ɲɛnama sigilen kan o ti kɛ bilen dɛ o ye kiraw ye mais ka taa suko da i la o ye wulibali ye maa sugora fɛn o fɛn na hali kunna sini n bɛ muso dɔ barika da ka dugawu k'a ye a ye n wele k'a sugora a ye fɛn dɔ la n y'a fɔ a ye n ko ayiwa nin ye balimasaya ye wa min ka surun dɛ a ye n wele surɔ a Seku Amadu i ye saya min fɔ ɲɛna walahi a kɛra n b'i fo n b'i barika da ni maa ye sigi k'i bɛ suko la kari i y'o k'i yɛrɛ la hadamaden ka dɔnni si tɛ ka tɛmɛ suko kan bilahi maa ti sa hali ka bala i yɛrɛ la a suko bɛ da i la dɔrɔn a bɛ bɔ i kɔnɔ hakili bɛ taa a kan saya o saya b'i sɔrɔ o de bɛ k'i la hakili bɛ pan a kan e tɛ se k'a lakali a bɛ to i da la ten hali lemana suru dɔw a bɛ kɛ o la o tuma na a bɛ nin cogo la n bɛna suko dama dama di dɔrɔn o suko dama dama n'a kɛra maa o maa la n'a kɔ ma kɛ saya a tigi ma n bɛ bɔ moriya la n'a y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ bɔ moriya la n t'a fɔ n k'o tugun n bɛ suko dama dama di a suko dama dama a fɔlɔ fɔlɔ ni i muso ko ale sugora ko sa donna ka fini la mais sa in ma faga sa tununa ni muso ma gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ni ye Seku Amadu ye yɔrɔ min daji to a kan ni muso ko n sugora ko n ye manɔgɔnjɛgɛ ye surɔ ni muso ma lajɔ ni ye Seku Amadu ye yɔrɔ yɔrɔ daji tun fila ni sugora k'i bɛ ka mobili ko a mobili yɛrɛ ka kɛ taxi zone ye wa k'i bɛ k'a ko ni fu ye n'i ma don sugoya la o dugu fɛ dugujɛ filanan sabanan n'i ma don sugoya la n'i ye Seku Amadu ye yɔrɔ yɔrɔ i daji tun n'i sugora o kɔfɛ k'i muso ye awa i bɛ moto kan k'a boli i bɛ na muso dɔ sɔrɔ waati i tun t'a dɔn i bɛ min sɔrɔ fiyewu n'o ma kɛ n'i ye Seku Amadu ye yɔrɔ yɔrɔ dɔnni i daji tun kan a y'a lamɛn dɛ a k'a bɛɛ kɔlɔsi n'i sugora k'a fɔ ko e bɛ ka sumana kunu boli dugukolo jala kan ka taa ni bolifɛn b'i bolo n'i ma senna taama k'o waati n'i ye dɔnni ye yɔrɔ yɔrɔ i daji tun kun silamɛw suko ye ala ka fɛn de ye ala y'a di suko ye ala ka fɛn de ye ala y'a di o tuma na Seku Amadu ka baro don n tun bɛ ka nin dama dama fɔ aw ye ni maa min sugora k'a fɔ e de dalen sugora i ka so kɔnɔ ko e ye banangu bɔ banangu go caman bɔ banangu i y'a kɛ tasaba rɔ i kun e yɛrɛ de y'a bɔ k'a minɛ i bolo ni sɛgɛn b'i la wali wari b'i kun n'i ma bolo don wari mugu la o kuma n'i ye dɔnni ye yɔrɔ yɔrɔ i daji tun kun ni maa min sugora ko dɔ nana su kasangelen don ale bolo o dugujɛ n'i ma wari sɔrɔ i daji tun ne kun ni maa min sugora ko dɔ nana ko polisiw nana ale minɛ ka minɔti k'a bolo la
n'i ye kalo 3 sɔrɔ quoi n'i ma kɛ jama dɔ ɲɛmaa i daji tun ne kun donc n bɛ dan yan sugo ye tiɲɛ k'a yira sugo la karibaw la ko Seku Amadu n bɛ yan ala de ye ne di maliyɛnw ma ka n di diɲɛ ma sugo kɔrɔ ala de y'a kalifa ma a tɛ kalan gafe kɔnɔ a bɛ min ye gafe kɔnɔ nin n'o tɛ kelen ye dɛ sitana sɛbɛn m'olu kɔrɔ mais ala ye sugo da sugo 100 ni kɔ n'a y'a bɔ a da kɔnɔ ka sin Seku Amadu ma n b'a kɔrɔ d'a ma o yɔrɔ bɛɛ donc nin tun bɛ n fɛ k'a fɔ n bɛ silamɛw fo k'aw barikada n ye Sefula Media la Sefula Media min n'a koladɔnnen don internet sanfɛ Facebook kan YouTube kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sefula Media min ni a sin ye SM ka tila ka nbamuru 2 jɔ an sigilen b'o de ɲɛfɛ n m'aw fo k'aw barikada assalamu alaikum wa rahmatullah ajruka Allah